Atel Media Jabarani Flebabo Malikono Malikoka Ambafoko au Bisimila Akwa Bidon Kibaru Keneka. Ambe anka bidon kibaru daminɛ ni anka jamana kɔnɔ kibaru ye baɲumankɛ tɔn min bɛ n'a bɛ wele ko Amnesty International la min bɛ maa miliyɔn tan fara ɲɔgɔn kan diɲɛ fan caman n'u ka baara bɛnnen bɛ hadamadenw ka hakɛ lafasali ma ale ye a ka kunnasiri yira ni sɛbɛ ye bi araba don ka sanga ni surunalidonba Muntaka Tall ka tununi ye an ka jamana kɔnɔna la u ko k'u b'a ɲini Mali faamaw fɛ ko u ka ko bila sen kan yaasa Muntaka Tall ka se ka segin a ka so la wa ko u b'a laɲini Mali ɲɛmaaw fɛ tuguni k'u k'u janto maaw ka hakɛ la ko ni minɛli bɛ kɛ a ka kɛ sariya hukumu kɔnɔna la. An bɛ taa an dafɛ jamanaw la Alizeri jamanakuntigi Abdelmadjid Tebboune ye tile 3 taama daminɛ Turki jamana kan bi araba don ka kɛ ni Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ka weleli jaabiw ye jamana fila ninnu ka sigikafɔ min bɛ kɛ ni fɛɛrɛtigɛw ye o lajɛ fɔlɔ bɛna kɛ Alamisa don Ankara dugu kɔnɔna la ni sigikafɔ bɛna kɛ ni jamana ninnu minisiri caman da donni ye a baaraw la a baro bɛna sinsin jamana fila ka baaraɲɔgɔnya sabati ka fara mara ani diɲɛ kunkankow kan wa ko u bɛn'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn caman de la. An bɛ taa farafinna kɔkan jamanaw la Ameriki jamanakuntigi Donald Trump ye bagabagali wale ta ka Iran sɛgɛrɛ bi araba don a y'a yira k'a fɔ ko ni Iran jamana ma a ka layidu talenw dafa k'a bɛna dɔ fara mugujugu filili kan Iran jamana la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ faama Donald Trump ka laseliw la a y'a yira k'a fɔ ko ni Iran jamana sɔnna k'a ka layidu talenw timɛ ko kɛlɛ tɛna kɛ tuguni Iran dugukolo kan. An bɛ an ka bi don kibaru kuncɛ ni Liban ye min ye Liban kɛnɛya minisiriso ye ale a yira k'a fɔ ko maa 4 fagara bi sɔgɔma Liban kɔrɔyan fan fɛ Israel finitigilakaw sababu la ko nin ko in ma janya Israel ka kangarida kanw na wa ko a ko kɛra kasaraba ye ka ɲɛsin Liban jamana ma. Atel Media Jabarani filɛbagaw nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka ɲɛmajɔli la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.